Mali Football Awards hakilina nana cogo min na an y'a remarqué cérémonie tɛ yen mun bɛ jɔnjɔn di an ka balontannaw ma mun b'u récompenser donc an ko an y'a décidé n ka équipe an bɛ événement dɔ créer événement mun Mali jeunesse bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ balontannaw dɔrɔn tɛ bɛɛ bɛ se ka na donc balontanna minnu ye baara kɛ san kɔnɔ an b'olu olu récompenser mais a tɔgɔ événement in a dabɔra Mali jeunesse bɛɛ de ka ɲɔgɔn sɔrɔ donc an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka connexion ka créer an ka se ka fɛn dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais ne ka projet tɛ o ne y'o de fɔ ne ka projet tɛ fédération ka projet tɛ ministère ka projet tɛ Ali Kaba ka projet tɛ ni Mali jeunesse bɛɛ de ka projet donc hali aw minnu filɛ nin ye aw bɛ ka contribuer a projet la donc mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ contribuer a ka façon de la donc ne nana ni initiative ye mais ne ka projet tɛ nin ye Mali jeunesse bɛɛ de ka projet donc je pense fana an bolo Mali jeunesse bɛɛ bɛ ka contribuer nin projet in na. Bon tako filanan na de toute façon à chaque fois an b'a essayer ka niveau layɛlɛn sanfɛ donc tako fɔlɔ bɛɛ ye baara kɛ ka ɲɛ donc bɛɛ y'a ye an ye a tɔgɔ événement ɲɛnama kɛ donc maliyɛnw bɛ k'an kɔnɔ de tuguni donc sisan but ye mun ye an ye mun kɛ salon an kan'o ɲɔgɔnna kɛ mais an ka yɛlɛ a sanfɛ donc je pense que ɲinan ta o prépare la ka tɛmɛ salon ta kan kosɛbɛ donc surprise caman bɛ yen donc maliyɛnw minnu ye chance sɔrɔ ka kɛ salle kɔnɔ olu bɛna ye minnu fana ma chance sɔrɔ ka kɛ salle kɔnɔ n'u b'u fɛ u ka télé lajɛ dɔrɔn u yɛrɛ bɛ n'a ye. Bon sugandili an ye journaliste parce que journaliste de bɛ Mali balontannaw diɲɛ fan bɛɛ olu de b'u suit ka ɲɛ e ne an bɛ match dama damaw de lajɛ olu dun bɛ match bɛɛ lajɛ donc olu de bɛ Mali balontannaw dɔn ka tɛmɛ an kan olu de bɛ statistiques dɔn ka tɛmɛ an kan donc an ye journalistes de choisi donc olu ye commission sigi donc u bɛ nommé d'an ma ceux qui ont été nommés et donc après ni a don fana sera minnu ye a tɔgɔ minnu gagnéra fana o b'olu fana tɔgɔ d'an ma donc an bɛ o yira jama la. Bon Mali balontan dɔrɔn tɛ dɛ Mali balontan dɔrɔn tɛ Mali développement yɛrɛ parce que Mali Football Awards an y'a kɛ balontannaw ka événement de don mais an ka objectif ye a ka kɛ Mali jeunesse ka ɲɔgɔn sɔrɔ balontan kɛnɛ kan o de y'an ka objectif ye donc a kɛra entrepreneur ye o a kɛra artiste ye o a kɛra influenceur ye o i bɛ domaine fɛn fɛn na donc an b'a essayer ka mɔgɔw bɛɛ inviter a domaine na donc ni bɛɛ nana ka ɲɔgɔn sɔrɔ balontanna dɔ ni a tɔgɔ artiste dɔ bɛ se ka connecter balontanna dɔ ni entrepreneur dɔ bɛ se ka connecter parce que n'i y'a jateminɛ aujourd'hui entrepreneur baden de bɛ Mali la jeune caman b'a fɛ ka entrepreneur kɛ mais moyen t'u bolo balontannaw dun fana wari b'u bolo mais u t'a dɔn u bɛ investir yɔrɔ min na donc événement in a but ye donc connexion ka se ka créer ni connexion créera peut-être que balontanna dɔ hali n'a ye a tɔgɔ jeune kelen ka projet financer o yɛrɛ si d'an ma donc an ka objectif yɛrɛ ye o de ye. Bon a bɛ kɛ jumadon à partir de 18h a bɛ kɛ CICB la donc an ka fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn an ka to ɲɔgɔn kɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ donc aw fana ni ce a n'a ka baara la